ne kun ye wele ne kun taara bina fɛ ci dɔ la a mɛnna ne si janfara mais ne ma se ka muso furu ne kun bɛ fɛ ka muso furu k'a ladon mais ne kun bɛ fɛ ne ni e ani ka furu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. N kɔrɔ i bɔra ka min fɔ sisan hakilina ɲɛnɛmanba de don nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ne ma labɛn muso furu kama. dɔgɔ y'i ka kuma mɛn a diyara n bɛ na so kɔnɔ. E dun wulila k'i sigi tan o tuma mun ne bɛ yen nɔ. ne ka madamu foyi ma kɛ mais fɛn damadɔni bɛ yen o de diyara n ye kojugu wa n ye fɛn dɔ sɔrɔ n ma dala n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ko n bɛna se k'o sɔrɔ. kuma bɛɛ ni n wulila ka n sigi dɔrɔn n hakili bɛ jigin o la. e n'i ka denmisɛnniya bɛɛ ne si janfana ka taa yɔrɔ la mais o bɛɛ la i ma ban ka don ne ka furu la ne ka muso. o diyara ne ye kojugu ne bɛ so kɔnɔ yan i k'i hakili to n dɔgɔkɛ la i ye ne kanu cogoya min na i ka ale fana kanu ten k'a kɛ komi i dɔ. I dɔgɔkɛ wa kabini ne nana ne dun m'o ye. tiɲɛ don i ka kɔɲɔ kelen ne mago b'i ka furu fɛn dɔw la walasa a ka se k'i ka furu dafa ne y'a ci ka taa o fɛn ɲinini na mais tile fila in na a bɛna se yan.
kabini ne ye don min na ne ka ɲɛnɛmaya ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛmara a bɛ n'a fɔ ala y'an da ɲɔgɔn kama de. ne yɛrɛ ye don min na o kelen de kɛra ne la. Sani i b'a dɔn min ka di ne ye. ayi ne b'a fɛ e ni ne ka sa ɲɔgɔn bolo de. hali ne m'o fɔ ne b'a dɔn an bɛna sa ɲɔgɔn fɛ. Cɛnin bɔlen don Isa dɔgɔnin ni a ka madamu fɛ dɛ. Isa muso. Isa. Ça va? Kan ne me? Kɔni baasi tɛ yen. Madamu ni denbaya kɔni baasi t'u la. Denmisɛnninw kɔni baasi t'u la. Baasi foyi tɛ yen. E yɛrɛ dun? Non baasi tɛ yen. Walayi ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa seli la ou bien selifana selila ka ban. A selila. O b'a yira ne ka montre tɛ heure la dɛ. I b'i programme sa lansara an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. Ok. Sinon seliba selila sisan. Walayi. Aw b'a kan kɔni. Non baasi foyi tɛ yen. Walayi. Ne tun taalen don yɔrɔ dɔ la. Mais n nana bi dɔrɔn n ko n bɛ teliya ka taa misiri la. Mais ja heure ye san tɛgɛ la. Ne yɛrɛ ye Falanko ɲininka ne ko o tuma ko Isa ne m'a ye bi dɛ mun de? Ayi n bɛ yan walayi. Ok. Sinon kabako de dɛ Isa ka misiri bila tan tɔ. N taalen don yɔrɔ dɔ la. I ɲuman nana. N ɲuman kana ɲuman sɔrɔ yan koyi. Non baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Isa. Don ne ye fɛn dɔ ye. Isa. Ne y'a f'e ye sisan. Ko in a kɛra i b'a fɔ a kɛra ne ka sugo de ye quoi. Karamɔgɔ Sida i tun bɛ fɛ ka n jatigɛ dɛ. Non ne sugo in kɛra ne ka sugo de ye. N'o ye n da kɔrɔ a bɛ na n hakili la mais ni ko n bɛna fɔ a bɛ kɛ n na sugo de ye quoi. N hakili tɛ ka se ka sigi fiyewu. Mais walayi Isa ko in kɛra ne la sugo yɛrɛ yɛrɛ de. Ko in kɛra ne la sugo a ma kaɲi ta y'a mɛn. Karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ. I bɛ dugawu kɛ. Ala k'i basigi d'an ma ko in na. Amina yɛrɛ. Ala k'an ka jamana to an bolo. Amina yɛrɛ. Sinon Isa ko in kɛra ne la sugo ye dɛ.
tɛ ne la ne falen don ne ye dumuni ye I t'i gɛrɛ an ka dumuni kɛ ne falen don ma foyi faamuya i ka nin wagati nin kow la i kɛcogo falenna ne bana b'i la i tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa duguba kɔnɔ walasa i ka se ka furakɛ parce que ne b'i dɔn a mɛnna tile filanin na i bɛ cogoya min na i tɛ ten fosi tɛ ne la ne ka kɛnɛ ni kɛnɛya yɛrɛ ye n falen dɔrɔn de don n y'a mɛn an tile e yɛrɛ i kelen bɛ sunɔgɔ la yan dɛ I sagalen don dɔɔnin de ok ko n baasi t'i la baasi foyi tɛ nin i ka cɛkɔrɔba dun a taara kungo la a taara kungo la ɔ n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko ne fɔra i y'a mɛn kana ɲinɛ dɛ ok n bɛ fɛ ka n bɛ sira ɲini mɛ ne tun bɛ fɛ ka cini dɔ de f'i ye komi ɲɛnɛmaya filɛ a kuntagala ka jan ne kɔni bɛ min f'i ye i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i hakili to i yɛrɛ la i k'i ɲɛ dayɛlɛ i k'i ka kow jateminɛ o ye kabako kuma ye dɛ o ma mun de bɛ yen ne kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn i k'i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn ok n y'a mɛn n'i fa nana i k'a fɔ ko n fɔra quoi i y'a mɛn balimaya ka gɛlɛn dɛ ni ko n bɛ nin fɔ sisan a bɛna kɛ balimaya tiɲɛ ye duw bɛ fara a laban yɛrɛ bɛ kɛ kabila tiɲɛ mɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka lemana ɲuman di dɔgɔkɛ in ma
kunu aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ alimami aw ɲɛ bɛ nin na dɛ ni ne kun y'a fɔ aw mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛna ko ne dɔgɔkɛ bɛ sɔn ka nin kɛ ne la aw si kun tɛ da la ko nkalon mana san 100 kɛ boli la don wɛrɛ a bɛ bange depuis waati jan ne sɔmina ne tun b'a fɛ ka kuma f'i ye mais ne siranna a ka balimaya kana tiɲɛ mais komi i yɛrɛ y'a ye kaban kuma t'o la tuguni don dɔ la ne delila ka f'i ma k'i k'i ɲɛ dayɛlɛ i k'i ka ko jateminɛ sabula dateliman kuma dɔ la a bɛ kɛ perese kojugu ye o de la i yɛrɛ y'a ye bi ne dɔgɔ ne balima de wa ne joli de ye ne tɛna foyi foyi k'i la n tɛ n'i faga n tɛ n'i bugɔ muso in n'i b'a fɛ n'a ka di ye a ye to yan ne fɛn o fɛn ka di ye ka kɛ muso in na o k'a la mɛ n dɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna saya a ka fisa ni maloya ye dɛ ni hɔrɔn malola a bɛ saya de kanu ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan ne taara an ka taa Kana kɛ kana na dɔ fara n ka dusukasi kan famalola den filɛ nin ye i m'a dɔn i tɛ miiri e ye ne kuma suru walayi e ye ne kuma suru n fadenw cɛla n'a fɔra ko min ma deli ka kɛ e de nana o kɛ an ka kabila in kɔnɔ ne bɛ n kun kɔrɔta jɔn ye bi i bɛ tila ka na sigi i dara k'i ta kɛ kasi e ma miiri dɛ e ma sɔn fɛn min ma komi kɛyɔrɔ la i bɛ n'a fɔ k'e b'o de kɛ ne da la walayi hali k'e yɛrɛ faga walahi nin kɛra maloya koba ye e ye ne yɛrɛ sirifu gɛlɛya dugu in kɔnɔ yen bi ala kabi kelen ne tɛ fɛ k'e ye dugu in kɔnɔ yan i b'i yɛrɛ ye n bɛ n yɛrɛ ye i n ka kuma faamu wa wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ Bawo kun bɛna n ka sumala di
Emma e dun tɛ ka kuma ne fɛ. Ko in kun kelen hali e kun ka t'i yɛrɛ faga barisa ka d'a kan saya o ka fisa ni malo ye. E bɛ fɛ ne ka mun kɛ nin ko in na? E m'a dɔn e y'i ba da k'a kan tigɛ. Nin ye kuma suru de ye an ka du kɔnɔ. Han? Bɛn tɛ ne ma a bɛ faamuya. Barisa dugu in kɔnɔ bɛɛ b'i fa ka hɔrɔnya n'i ba ka hɔrɔnya dɔn. N'o kun tɛ nde ale tun man ka balo tuguni. Mɛ i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ n'i sigi ne da ko ma solution tɛ ne bolo barisa nin k'i kelen ka malo de ye. Mun y'i bila nin na? K'i fa da k'a kan tigɛ k'i ba faga ka bɔ yen i kabila bɛɛ bɛ kuma sulu ni ye. Ne ba ko ne ka taa n yɛrɛ faga ko sabula ko saya ka fisa ni malo ye. Ne fa fana ko ne ka taa n yɛrɛ faga. Ne dun b'a dɔn e ni ne ka ko in na ne ma nimisa fosi sɔrɔ a la sabula i ka di ne ye kojugu. Ne yɛrɛ ye kuma caman mɛn nin ko in na. Ala yɛrɛ ye diɲɛ da kanu de kama. Ni yamaw banana ka d'a kan kini ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ ka bon wa a fɛrɛlen don. N'an ma kun yan nɔ an ka taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ fɛrɛ an ka kow ma. I ka di ne ye kojugu. Sali nin ko in kana